Bi janvier kalo tile 13 ye san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni jabarani na ni wagati na aw bɛ sigi ka ka kunnafoni min ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taa se juma ma ale waati selen ni ayo bisimila. Kunnafoni daminɛla bi maliyɛnden bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don ka sababuya kɛ an ka samata sɛgɛw olu kɔni ye gara da Tunisiens olu la kunu Camerounukaw ka jamana o kɔnɔna la kelen ani Kanangolo a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye Limbe ale bɛ Camerounukaw ka jamana o tilebi yanfan o fɛ nka yirala k'a fɔ ko u ka jalatigɛba n'o ye arbitre ye ale kɔni ma lɛrɛ ni ka o bato. Kamaleni fila minnu n'olu si bɛ t'i jɔ san 17 la sirabakan kasara kɔni ye olu sɔrɔ janvier kalo tile 10 san 2022 min n'a kɛra sababu ye k'u fila bɛɛ bɔnɛ u ni na a kɛra Segu kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Segu sigida min na o de ye Wasulun Bale maaw ka fɔla sa ko nin kamaleni fila ninnu kɔni ni kamiyɔnba o de bɛnna ɲɔgɔn ma min ni u donna o kɔrɔ o de kɛra sababu ye sa ni ka u bɔnɛ u ni na ni denmisɛn fila ninnu kɔni ka janaja o kɛra janvier kalo tile 10 o sufɛla la. A bɛ tile damadama bɔ siman bɔrɔ kɔni o tɛ k'a ye Bafula bɛ ale ni Maɲina o sugu kɔnɔna la ka sababuya kɛ cakɛyɔrɔ min n'ale bɛ siman dilan nin wagati in na a cakɛyɔrɔ kɔni a mansinw olu kɔni jɔlen don fɔlɔ a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ nka yiralen don k'a fɔ ko baarakɛlaw kɔni bɛ ka baara kɛ walasa mansin ale bɛ se ka wuli cogoya min na ka kɛ ni o ye bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko Senegal kɔni sira datugulen don anw ka jamana o la siman kɔni tɛ ka bɔ Senegalikaw fɛ yen ni kana ba Maliba o kɔnɔna la. Kajolokaw fɛ yen nɔ u ka kɛnɛya tigilamaw y'a yira k'a fɔ ko mura ni sɔgɔsɔgɔ kɔni bɛ u ka dugu o kɔnɔna la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa denmisɛnw ani musolakaw a kelen bɛ ka dankari olu de la kosɛbɛ kɛnɛya tigilamaw ka fɔla ko maa 5 o maa 5 n'olu taara kɛnɛyaso o la ka taa u yɛrɛ lajɛ maa 4 bɛ sɔrɔ u la min ni mura farigan ale ni sɔgɔsɔgɔ bɛ o tigilamaw la kajolokaw olu y'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni o bɛɛ lajɛlen amo ni o ye assurance maladie obligatoire ye ko olu kɔni kelen don ka fura sama ni ka o sama ka bɔ amu la ni wagati in na ni kuma in yɛrɛ fana tilatun ka tiɲɛtigiya u ka pharmacie tigi olu fɛ. Kabini CEDEAO maaw kɔni ye ɲangili ta kan anw ka jamana o sɛgɛrɛ cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ baloko koɲɛw ma olu y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na ko balo caman de bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la min ni CEDEAO ka gɛlɛya o tɛna se ka se anw ma a kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko sugu kɔnɔnaw la kabini karido dɔ kɔni faralen don minɛnw olu sɔngɔ o kan i n'a fɔ sukaro ale kilo tun bɛ ka feere sefa wari 100 ani dɔrɔmɛ 10 nka sisan a bɛ ka feere sefa wari 130 la fɛn min ye siman tɔni ye sa o tun bɛ ka feere sefa wari 1018 nka sisan a bɛ ka feere sefa wari 20 fo ka taa se sefa wari 22 ma. An ka jamana marabagaw kunu Desanburu kalo tile 12 san 2022 u kɔni ye kangada kɛ ni ka taa Faransikaw ka jamana o yɔrɔ la min n'u y'a yira k'a fɔ ko Faransika kɛlɛkɛ pankurun dɔ kɔni o bɔra Côte d'Ivoirekaw ka jamana o kɔnɔna la ni ka i kunda Gao dugu o kɔnɔna kan pankurun in yɛrɛ ale bɛ wele de ko aéronef min n'a suguya ye akasan ye FR banda ko ale kɔni munumuna anw ka jamana o sanfɛ Desanburu kalo tile 11 tɛmɛnen ko a kɔni ye dankari anw ka sanfɛ sira o la i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama cogo min na k'a fɔ ko Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ sanfɛ sira fo ka taa se duguma sira ma o kɔni tigɛlen don ani ɲɔgɔn cɛ ni wagati in na o de la an ka jamana marabagaw u ye kangada kɛ Faransikaw ka jamana o ye k'a da diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra an ka jamana o kɔnɔna la nanzaraw olu fɛ ko ni fɛn min ye u sɔrɔ ko u ye o laɲini.
Sirabakan kasara juguman dɔ fana o kɛra tarata don janvier kalo tile 11 san 2022 nɛgɛ kaɲa 6 o wagati n'o bɛnna sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa o ma kɛra Kati Kɔkɔ plateau o la a kɛra yɔrɔ min na sa an'u ka rond-point yɛrɛ o tun man jan ani kan Sunjata fana tun bɛ ɲɔgɔn masuɲana moto taxi n'o ye bolimafɛn sen fila ye n'a bɛ maaw ta ka taa n'u ye u taara yɔrɔ la a kɔni ni maa dɔ kɔni tun bɛ ɲɔgɔn bolo ni maa kelen kun sigilen bɛ a kɔfɛ u kɔni nana don camion o de jɔlen na ni ka don a kɔrɔ a kɛra sababu sa ni ka ni maa fila ninnu ka u y'u joginbagatɔ ta ni ka taa n'u ye Kati lapitani so o la a maa fila kɔni u ma se ka bɔ u ka jogini da la. Adama Jara Ben le cerveau ni ale be mouvement yɛrɛ wolo o kɔnɔna la kunu u ye welewele dabila maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko bɛɛ ka bɔ sini juma janvier kalo tile 13 san 2022 an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tayɔrɔ la n'o ye place de l'indépendance ye an ka faba o kɔnɔna la ni ka bɔ ka taa yira diɲɛ seleke naani ma ni ka bɔ ka taa yira diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan ka kan kelen ni ka o fɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an b'an kunda Madagascarkaw ka jamana o kɔnɔna kan Madagascarkaw ka maa fila bɛ yen nɔ ni olu kɔni minɛna Komɔrikaw ka jamana o kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnen na u ka pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛba min bɛ yen nɔ n'o ye Maroni ye Komɔrikaw fɛ yen nɔ sa u kɔni ye maa fila ninnu ni ka u minɛ ka sanu kilo 49 ka o de t'u bolo a kɛra décembre kalo tile 28 tɛmɛnen na ni maa fila ninnu kɔni u bɛna u bila ni ka taga n'u ye Grand Île kaw olu fɛ yen nɔ. Ɲininkali busamisɛn gannen ni maa fila ninnu na sa u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tun bɛna ni sanu kilo 49 ye k'a feere cakɛyɔrɔ belebele dɔ o de ma cakɛyɔrɔ min yɛrɛ sa n'a fɔra ko u kɔni fana kun sen yera sanuko dɔ la min n'o kilo bɛ t'i jɔ 73 la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadama tun b'an bolokɔrɔ bi ni k'a da o tulo kan o de tun ye nin ye maa minnu n'olu tɔgɔ b'an bolokɔrɔ bi sa o de ye Kase Traoré ale bɛ Gabon kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Port Gentil Musa Jara ale bɛ Valence Espagne kaw ka jamana o kɔnɔna la Jibril Diallo ale bɛ Italie ka taa se Musa Diko ma ale bɛ Abidjan Mohamed Dambele ale bɛ Malta n'Ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah yan'o cɛ sa ka da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ ko nin ye a wagati ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni ka an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kɔnɔkulu kelen nin wagati in tɛ gɛlɛya kuma ye an ka jamana o kɔnɔna la ka sababuya kɛ min b'an kan an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'a ma ɲa jamana tɔw datugulen don an na an minnu bɛ jamana kɔnɔna la an k'a lajɛ an ka nɔgɔya kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Toguna industrie maaw olu ye min kɛ kunu ni ka camion caman k'o bila Mali ka bolo kan min n'an ka feerefɛn minnu bɛ an ka jamana dafɛtugu la u bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna la hɛrɛ ani lafiya la cogo min na an ka jɛ halisa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin wagati tɛ gɛlɛya kuma ye an ni ɲɔgɔn cɛ aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw kana ɲinɛ dɛ sini an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'indépendance o la aw k'an bɛn